Keba sogomoyena amina jida tariku do senena amina jida waliya do senena amina hakila jigike ka kɛɲɛ ni koba belebele ye ko min bɛ farafina an fanfɛ jamana caman ani farafina jamana caman kunga bi a tɔgɔ n'a fɔra dɔrɔn Keba aw minnu ko k'aw ye panafricanisiw ye aw minnu ye activistes ye aw minnu ko farafina ka kelenya n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri an b'a fɔ ko nin y'aw ka kɛnɛ ye Keba min tɔgɔ don ko Caroy Caroy ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni a filɛ Dakar masuruna na nka ka kɛ ni Caroy waleya min kɛra ye an yɛrɛ ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Alpha Umaru Konare ale tun ye monument de Caroy sigi Bamako commune sabanan tribunal kɛrɛfɛ suguba fanfɛla la Keba taasibila don bonyamasegi don waleɲuman dɔn don ka bɔ dugukolo Konare den yɔrɔ ka ɲɛsin maa minnu ye kɛlɛ filanan kɛ diɲɛ kɛlɛba filanan kɛ ka miirinajigi kɛ u la waleya min y'u sɔrɔ Keba min ye Caroy ye ale kɛlɛ hukumu kɔnɔna na a bɛ fɔ yɔrɔ min ma Dakarikaw fɛ yen ko place souvenir africain ale ye barosigi kɛ nin kalo in tile 26 ko min ye majɛ minnu kɛra fili minnu kɛra Faransikaw fɛ Caroykaw fɛ yen san 1944 san ko kɔmasegi ka kɛ sarali ka kɛ maaw ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na waleya in kɛnɛ ka sa min ye faraɲɔgɔnka jɛkulu caman ye farafina ka kelenya ɲini ni jɛkulu Caroy yɛrɛ ni o mouvement tɔgɔ ye Caroy 44 Keba ka taa se Front pour le retrait des bases militaires ma Gassi ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka barosigi kɛ wɔlɔfɔw fɛ yen bɛɛ ni kelenya hukumu kɔnɔna na min ye farafinakaw ye u ka hakɛw colonisation ye degun min s'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Caroy degun ko ka kuma o kan Keba Caroy yɛrɛ ye mun ye Caroy ale ye yɔrɔ min ni Faransikaw guerre filanan bannen u ye maaw cɛ ka na n'u ye ko yan'u ka segin ka t'u ka duguw la k'u ka n'a ye nka Keba min ye nin sɔrɔdasi ninnu ye dɔw taara Burkina dɔw taara Mali la dɔw taara Guinée dɔw taara Niger dɔw taara Côte d'Ivoire dɔw taara Afrique centrale Congo nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasiw de farala ɲɔgɔn kan guerre bannen pewu ani minnu y'u fasaja ka Faransi yɛrɛ bɔ jɔnyajuru la Alimanw ka jɔnyajuru la Keba olu de sa k'u tɛ segin fiyewu ko ka wari ko k'a sara u ye Faransiku ma k'u kana farafina ko ale yɔrɔ labɛn o ye Caroy ye Keba k'u bɛ t'u bila yen kɔnɔna na ko yanni a ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ o de sɛkili sarasi nana kɛ sa dabuw ye sunatuw ye fo décembre kalo tile fɔlɔ san 1944 Caroy Mali ni diɲɛ fantɔw sɔrɔdasiw ni farafinataw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen u sigilen don ko Faransiku ka wari sara Keba sefako in a ma daminɛ bi dɛ i b'a dɔn u ye joli fɔ a ko min ye Faransi wari ye k'u b'o 50 de d'u ma 200 jɔyɔrɔ la an bɛnba ninnu nin kɛlɛkɛcɛ ninnu u ko ko petu u y'a da tulu la k'a da jaba la u ma sɔn nka Faransikaw nana mun sɔrɔ Keba komi u murutira u ye waleyaw kɛ mun ma bɛn Faransi sɔrɔdasiw ma u nana ka na u laminimini ni marifa ye su dugutila gonjo fɛ ka mugu ci daminɛ fo ka taa dugu jɛ min ye tirailleurs ye Keba a caman baden de fatura nin ko in senfɛ u ka wari min kun kan ka d'u ma u ma fɔ Faransi ye ko in bɛɛ lajɛlen dogo don dɔw la u b'a fɔ ko maa 37 de sara don dɔw la u b'a fɔ ko maa 100 ni kɔ sɛgɛsɛgɛliw ma se ka k'aw la fo ka taa se san caman ma nin sɔrɔdasi ninnu n'o ye nin kɛlɛkɛcɛ minnu ye Faransi yɛrɛ bɔ bolo la nin kɛr'u sacogo ye caman soma wulila k'u bolo don k'u sen don ɲɛma sɔrɔ a ko la fo kɔsa in na de Faransi jamanakuntigi dɔ n'o o ye François Hollande ye ale ko jɔn ko Ala ko dɔ kɛra koyi an k'a dɔn k'a fɔ u ye min ye nin maa ninnu ye u y'an bɔ bolo la u ye Faransi bɔ jɔnyajuru la u ye Faransi kana hɔrɔnya u ye kɛlɛ kɛ u y'u yɛrɛ di u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ nka Faransi kan k'a dɔn k'a fɔ waleya min ni dɔw kun ko a ma Keba ko muruti de kɛra kan kɔnɔ k'u fɔɲɔgɔnkɔ kɛra k'u ye mugu ci ɲɔgɔn na nin bɛɛ fɔra nin ko in na koyi o la sa a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye maa 800 bɔɲɔgɔnko ye Keba o fatura ko in na dɛ
dogo ni dogo nana kɛ k'a bɔ 35 la k'a bɔ ba caman na fo sisan sa min ye Senegal jamanakuntigi minnu bɛ fanga la bi n'olu nana san 2020 ani naani olu ko sa ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka senni kɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ keba ni ɲinansa in kɔnɔna na farafinna ka kelenya tɔnba ale yɛrɛ ko ka ko ninnu sɛgɛsɛgɛ i ɲɛ bɛ waleya in na keba tuma dɔw la u b'a fɔ ko maa 300 u b'a fɔ ko maa 400 u b'a fɔ ko maa 100 maa ye sɛgɛsɛgɛli k'a ko la k'a daminɛ a waati san 1945 san ka na se fo sisan ma maa si ma ɲɛ sɔrɔ nin ko in na kiiri ma se ka ɲɛ sɔrɔ Léopold Sédar Senghor ale kɔni ye dɔnkili dɔw da ka ziiri dɔw kɛ k'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin u ma Sembène Ousmane ale ye belebelew la belebele sinimanbɔko la farafinna keba ale fana ye jabɔ san 1988 san ja in a kun tɛ se ka bɔ faransikaw fɛ yen ni ala y'i ci i kun ka Sembène Ousmane ka kane caro i bɔ u b'a fɔ ko petu k'u tɛ jɛn ni a ye fo min ye san 2014 François Hollande ale ko waleya in kɛra koyi ko faali kɛra ko mun bɛ se ka kɛ bi ko fɛn minnu bɛ yen n'o o taara kɛnɛ ka ye n'an b'a fɔ o ma ko archive n'o b'a bugunnatigɛ dɔ ko ka olu lasegin farafinnakaw ma Emmanuel Macron ale fana nana k'a fɔ ko tiɲɛ don ko tirailleurs k'u b'a dɛmɛ fara koyi wa min ye Senegalikaw yɛrɛ fɛ yen caro ye bi ɲininiw bɛ ka kɛ keba waati kelen de kɔnɔna na min ye Union africaine ye ale yɛrɛ ko sa ko ɲinansa in ko k'a lajɛ dɛ ko min ye waleya cɛjugu minnu tara ka ɲɛsin an marabaajuguw ma ko k'a lajɛ u ka sarali kɛ u ka maaw bila u ka hakɛ kɔnɔna na o de la sa min ye Union africaine ka kuma in ka kɛ n'o ye n'o kɛlen no ɲinansa in ye o baabu de sigira wɔlɔfɔw fɛ yen keba maa mun tun b'a kɛnɛ kan e bɛ ninnu dɔw dɔn min ye Souleymane Diallo ye ale ye panafricaniste maa ye Senegalikaw fɛ yen a ko min ye Faransi ye wa k'a la kana daga sunaya ye a ye waleya min kɛ k'a bɛ sara koyi u ye degun min kɛ u ye tɔɲɔni min kɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko latilenni a bɛna kɛ jagoya la Senegal gouvernement min ye Diallo ka fɔ la ale tun ye wulikajɔ kɛ k'a yira sa ko ani farafinna gouvernement tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ baara la nin ko in na tirailleurs ko in ko k'a sen k'a lajɛ min ye majɛ min yera a la degun min sɔrɔla a la maaw ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na musaka minnu kan ka di min ye kɔmasegin minnu kan ka k'a kɔ la ko k'o kɛ Senegali gouvernement k'a kan ka ɲini Faransi fɛ musaka fɛn fɛn kan ka sara ani nɔrɔbilali fɛn fɛn kan ka kɛ nin ko in na yaasa ka se ka matilenni kɛ k'a k'a bɛɛ lajɛlen sara min ye Diallo kɛ ye a ko faali de kɛra caro ye koyi ko minnu b'a fɔ ko 10 de don k'olu tɛ foyi kalama minnu b'a fɔ 100 de don k'olu tɛ foyi kalama ko sɛgɛsɛgɛli min yɛrɛ kɛra min ye colonisation Faransi yɛrɛ fɛ san 1944 don in ko ni maa min ye fɛn fɔ a la dɔrɔn k'i b'a ni kɛlɛbaw adamadenw halakilibaw min ye josariyaw sɔsɔlibaw ye k'a bɛ tali kɛ o la san 2024 min ye wɔlɔfɔw ka ɲɛmaw ye olu yɛrɛ kɔni ye dingɛw senni daminɛ keba kaburu se k'a lajɛ mun de bɛ yen mun ni mun bɛ se ka sɔrɔ ko in sen sumalen don bi dɛ panafricaniste ko Senegal ko la teliya joona maa caman taara barosigi in kɛnɛ ka keba u ko min ye Faransi ye ale ni farafin jamanaw k'u k'a lajɛ u ka fara ɲɔgɔn na ten sa Faransi sen dalen no farafin jamanaw ka sɔrɔw kan u ka yiriwaliw kan u tɛ se ka fosi kɛ u yɛrɛ ye min ye Faransi yɛrɛ ye a bɛ fɔ min ma sa ko Faransi ni farafinna k'a kɛlen no degun ye bi degun min n'a t'a to farafin jamanaw ka yiriwa fiyewu kuma tɛ an fanfɛ jamanaw n'o ye Afrique de l'Ouest maaw ye ko min ye Faransi ka baara ye o ye ka jamanaw to kɔ yiriwali tɛ se ka kɛ i tɛ se ka taa ɲɛ olu de kɛlen no ka don sɔrɔ bolo bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ fɛn fɛn bɛ k'a bɛɛ lajɛlen halaki k'a bɛɛ lajɛlen cɛ k'a k'u ta ye sɔrɔ bɛ kɛ baaraw bɛ kɛ nka nafa bɛɛ lajɛlen bɛ taa Faransi wagane de kɔnɔ ko fo ka o falen min ye Diallo ye ale ko k'o ka falen koyi ko n'o ma falen ko farafinna bɛ sɛgɛn o sɛgɛn na k'a tɛ se ka ɲɛ maaw u ni Faransikaw bɛnnen no contrat minnu ka keba ko k'a bɛɛ lajɛlen falen wa min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu fana bɛ ka boli ka kɛ n'u ka usine n'u ka baarakɛcogow ye k'olu fana ka lajɛ sanu bɔyɔrɔw nafasɔrɔ siraw k'a si kana to a cogo la i n'a fɔ marabolo tun bɛ cogo min na kɔrɔkɔrɔlen farafin bɛna ka na i sago kɛ ko k'a bɔ o la pewu min ye panafricaniste ye k'a sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka wuli ka jɔ kɛ Babakari Jɔ ni ale ye mouvement Cawarayi 44 maa ye keba
ale ka kuma kɔni ye tali kɛ min na o ye ko Faransi ye degun min ta ka ɲɛsin tirailleurs ma ko Faransi ɲɛmaw k'a dɔn k'a fɔ k'u kan k'a sara de u kan k'a sara u ye waleya min kɛ k'a ma bɛn bi a ma bɛn sini wa olu ye wulikajɔ la sariya ko ta nasira fɛ tariku ta nasira fɛ yaasa min ye waleya in ye a ka bila sarali minɛn kɔnɔ majɛ min yera o ka kɛ o la sa ko olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ olu ye barosigi kɛ Senegalikaw fɛ yen nka min ye barosigi fana ye o kɛra Bamako ya juillet kalo tile 19 halisa ka laɲini kɛ ka kɛ ni nin ko ninnu ye yaasa min ye a ko ye a ka se ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min na Faransi k'a dɔn k'a fɔ k'a ye min kɛ ko jɔnya waati banna pewu farafinna kan ka segin a yɛrɛ ma a kan ka kan hɔrɔnya o la sa ko min ye wulikajɔ ye Dakar ni Bamako u nana u bolo di ɲɔgɔn ma ka wulikajɔ belebeleba kɛ farafinna an fanfɛ jamanaw la min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye k'olu sinsinnen to AES k'o fana fara ɲɔgɔn kan ko hali n'a y'a sɔrɔ Mali ni Senegali an ye sigiɲɔgɔnmaw ye waleya dɔw waati sera sa min ye colonisation ye marabaajugu ye min d'an kan an ka jɛ k'o kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ latilenniw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sigi ka fɔ kɛ Caroyi ta min ye sɔrɔko ye maaw ye waleya cɛjugu minnu kɛ an na a ka se ka sara i n'a fɔ Union africaine y'a ɲini cogo min a kana to politiki kuma fɔ la dɛ a ka taa sariya bankun yɛrɛ kan hakɛ minnu bɛ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ Senegal fana ye wulikajɔ min kɛ Keba Sulemani Jalo ko sa ko k'a lajɛ o bɛ se ka bila minɛn min kɔnɔ yaasa setigi a ka se ka d'a ma Dakar ni Bamako ko n'u bolo di ɲɔgɔn ma ka waleyaw sigi sen kan waleya minnu bɛna n'a to nin degun minnu sɔrɔla a ka se ka ban ni Ala sɔnna a ma min ye plat de souvenir baaraw ninnu tɛmɛnen kɔfɛ Keba wulikajɔ wɛrɛw bɛna kɛ u fɛ yaasa Caroyi wo sɔrɔko ta nasiraw wo yiriwaliko ta nasiraw wo baara sɔrɔko ta nasiraw wo Faransi kɛlen don k'i dili da maaw ka yɔrɔ la a bɔlɔ ka bɔ min ye hakɛw ye u ka segin u segin sɔrɔ la ka kɛ ni Caroyi ale maaw faali ye